aw ni sɔgɔma a tulo bɛ arajo sababu la sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga ɲɛ dama tɔnɔ gosira anw fɛ yan o waati kelen kanubagaw o filɛ de Badara Siraja Kulubali ale ka moto bala sini ka ɲamori kɛ o waati kelen kanubagaw o b'an ka sɔgɔmada in na fana kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la an bɛ aw ladonna k'a fɔ bandaw ale seginna kununko wulafɛ da yan fan ka na an fɛ yan Mali la taamala na a tun bɛ Algerikaw fɛ yen nɔ CNT ale ni UEMOA ani CEDEAO olu ka lajɛrɛ ba bɛ senna ni waati in na député bulon o kɔnɔna na an bɛ aw ladonna k'a fɔ ko comité interparlementaire CEDEAO kɔnɔna na olu bɛ lajɛrɛ la a ɲɛmaaya bɛ Maki Diaw bolo an bɛ waati min na comme sisan Mali premier ministre an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ ale kɔni lajɛrɛ bila sen kan lajɛrɛ min bɛ sen na tile 2 in na o bɛ tali kɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ sigidala maaw population yɛrɛ walasa politique jɛkulu o ko kan ka bila daga min da la n'a jira k'a fɔ parti politique ka ca Mali la a bɛna bila daga min da la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ bɛ sen na nin waati in na sini araba kɔrɔbalikaw fɛ an bɛlibagaw o bɛna kɛ tasibila don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka ɲɛsin an ma maa min dɔnkilidala kun y'a kanu o ɲɛnajɛba an b'a ladɔnniya k'a fɔ gouvernement y'o kunnafoni di kununko ninnu ka fara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na don kibaru filɛ min bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ foli fɔlɔ Badara Siraja Kulubali la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛlen bɛ ka yɛlɛma don a ka baara taabolo la fɛn min n'o ye arajabakalo o bannen kɔfɛ ale yɛrɛ ye min sɔrɔ o y'a ye k'a fɔ ɲinan san in na janfa barika ka bon kosɛbɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya politiki nasiraw la o siratigɛ la ko a ka ɲi ka kunnafoni di bɛɛ lajɛlen ma ɲinan ye san min ni a janfa barika bɛna bonya kosɛbɛ o ka daga ko i dalen bɛ maa la ɲinan san in na n'i ma kunnaja a tigi ka nafa kosɔn walima politiki nasiraw la walima nata yɛrɛ kosɔn ko a bɛ se k'i janfa kow la kun ɲɛnama tɛ fɛn minnu i n'a fɔ Badara Siraja y'a fɔ cogo min na o siratigɛ la alajaba bannen kɔfɛ o dun ye kalo min ni fɛn sɛbɛnlama caman bɛ dilan a kɔnɔna na fura kunda dabali kunda n b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɔni baaraw a y'o de bila sen kan arajaba kalo tɛmɛnen an b'a ladɔnniya k'a fɔ o siratigɛ la a kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ minnu boloda o y'a ye k'a fɔ a lakanali fɛɛrɛ ye min ye ni ala ma ko wɛrɛ kɛ ni maa min kɔni sera ale fɛ jɛlenya la fɛn min b'i ma tanga ni janfaw ani a banajugu ani a kojuguw ma a ka ca ala fɛ ko ala barika la ala bɛ nɔgɔya dɔw la a kɛlen bɛ ka fura caman fana bɔ nin waati in na walasa o bɛ se ka adamaden nafa cogo min na an ka sigida nin kɔnɔna na yan Mali kibaruyaw la bandaw ale seginna ka bɔ Aligeri kaw fɛ taama la tile 3 taama kun don ni taama in nafa tun ka bon kosɛbɛ ka da kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a jirala k'a fɔ Mali ani Aligeri jamana fɛnba b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o dun ye siɲɛ in ka boli fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min n'o ye réseau ko ye a jirala k'a fɔ fɛn min n'o ye réseau dɔ ye n'o bɛ tali kɛ téléphone nasiraw la o dɔ kan ka coko Mali la yali a bɛna bɔ fan min fɛ a bɛna bɔ Aligeri jamana kan wa o da sera o ma walasa Aligerikaw jɔyɔrɔ ye min ye o kow la o bɛ se ka kɛ kɛcogo min na bandaw a ye taama ni senfa a ye yɔrɔ caman diya la a ye kunnafoni caman di kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen bɛ Aligerikaw fɛ yen nɔ wala dɔnniya k'a fɔ a ye laseli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka na yira k'a fɔ ale bandaw ale hakilina wɛrɛ foyi t'a la jamana in kalifala ladonni wa min fɔra ale ani ale yɛrɛ ye min fɔ ka a fɔ jamana kɔnɔdenw ye a ye ko bɛɛ k'o tamaki bɔ a yɛrɛ la ko n'ala sɔnna ma ko a bɛ kɛ fɛn ye min ni kunnafoni bɛ fɛn a la o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ni o ye bandaw ye ni taama in bannen kɔfɛ a taara a seginna ka na an fɛ yan Mali la kunun Asimu Goyita ale y'a kunbɛn kununko Senu Pankuruji kɛnɛ kan CNT ni ale ye jɔyɔrɔ min falen bɛ député bulon tigilamɔgɔw ka jɔyɔrɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ko CNT o CNT an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu kɔni bɛ lajɛrɛ la ka sanga farafinna tilebiyanfan bolo jamanaw olu ka tɔnba CEDEAO o kɛlen bɛ ka lajɛrɛba kɛ
waati o waati u b'a cɛ ka taa jamana dɔ kan siɲɛ in ta o bɛ an fɛ yan Mali la a bɛ fɔ o ma ko comité interparlementaire olu ka lajɛrɛ bɛ sen na a ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ a ka Véronique Amanala ale ye baaraw daminɛ kunungo Maliki Jawo ale ka yamaruya kɔfɛ o siratigɛ la o da sera fɛn caman ma a nana ye k'a fɔ Mali tun kan ka soba dɔ jɔ CEDEAO député tɔgɔ la ko sojɔ a ka sanga o coup d'état mais ko coup d'état kɛra sababu ye ni ko o balana dɔɔni o min balana a bala dɔɔniya k'a fɔ kɛra sababu ye ni ko minnu jɔra ninnu ka nali tile 2 in na o de kɛra sababu ye ni o y'a ko o daminɛ joona walasa a so bɛ se ka ban jɔla cogo min na a teliya la. Mali premier ministre Mokhtar Wane a ye jamana kɔnɔdenw wele kunu waati tɛmɛnenw la to ye parti politique wele ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u ye ka sanga jamana bayɛlɛmali min ni da b'a la lajɛrɛba min kɛra dialogue national inclusive senfɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko da sera fɛn caman ma o la da sera o min ma o dɔ y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan fɛn min ni o ye yɛlɛma kan ka don parti politique la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ bɛ k'a fɔ bi k'a fɔ jamana tiɲɛna a tiɲɛna wa a tiɲɛna bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna yan parti politique b'a la hali malidenw yɛrɛ b'a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ parti politique bɛ Mali la bi parti politique 219 jamana kɛra nin cogo in na o de ɲɛna yali fɛɛrɛ jumɛn kan ka sɔrɔ a la tile 2 in na o de la Mokhtar Wane a ye nin lajɛrɛ sigi sen kan walasa jɛkulu ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ hakili jagabɔ ka parti politique a bɛna bila minɛn min da la o k'a bila o minɛn kɔnɔ walasa jamana ka bɔ nin bolo in kan dɔw kun y'a fɔ ko k'a kɛ jɛkuluba 3 ye ni parti politique ma ɲɛ kɛ kɔ k'a kɛ jɛkuluba 3 ye dɔw bɛ cɛmancɛ la dɔw bɛ numan fɛ dɔw bɛ kini fɛ ko i bi hali n'i ka parti sigi kɔni i na kɛ o 3 dɔ la kelen kɔnɔ walima démocrates walima républicains walima progressistes misala nin bɛɛ lajɛlen misali minnu n'o o kan ka boloda jamana kɔnɔna na yan ka fara o bɛɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ a yirala k'a fɔ yɔrɔ dɔw kan ka kɛ région ye yɔrɔ dɔw kan ka kɛ sous-préfecture ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ kan ka kɛ commune ye walasa ko o ko bɛɛ lajɛlen bila sen kan Mokhtar Wane a kɛlen bɛ ka jamana kɔnɔdenw wele nin hakilina de la o siratigɛ la o min kɛra kunungo a ye kunnafoni di société civile ma ko bɛɛ ka hakili jagabɔ maabɔ bɛna kɛ ka dɔw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛna ɲɛsin nin baara in ma ni o kɛra bɛ a ka ca Ala fɛ jamana yɛrɛ ko tɔ ye min ye ko o na kɛ laseli wɛrɛ ko lase maaw ma. Amadu Aya Sanogo a ka kiri banna kunu a jarala k'a fɔ sisan kɔni kiri t'a la neri t'a la ka d'a kan ko a tun dɔ minɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la coup d'état min kɛra san 2012 2012 ni a coup d'état kɛra sababu ye Amadu Tumani Ture ka fanga dafirila o coup d'état senfɛ ko a nana ye k'a fɔ wulikajɔ dɔ kɛra o kɔfɛ n'o ye Berewuluju ka wulikajɔ ye o kɛra sababu ye Berewuluju 21 bɔɲɔgɔnko o de bɔnnen n'u nin na wulikɛlaw o de nɔfɛ a nana ye k'a fɔ o somaw Berewuluju minnu n'u bɔnnen n'u nin na o somaw u bɛnkɛla la k'a fɔ olu jɛna ne y'a sɔrɔ o ma ko bɛ fɛn min na dɔw ta kɛra sow ye dɔw ta kɛra nafolo ye ka bɛɛ ta segin a ma hali n'a sɔrɔ o ma kɛ kɔni k'a fɔ ko ninnu wulila k'u jɔ ko nka o na fisaya o ka a denbaya ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunun de sa kiritigɛ laban o kɛra o dun y'a jira k'a fɔ Amadu Aya Sanogo a n'a tɔɲɔgɔn 14 o bɛɛ lajɛlen kɔni ye sira sɔrɔ kunungo ka t'u kaso ko yafakɛrɛw ma bi yafakɛrɛw ma sini hali n'a y'a sɔrɔ kiiritigɛbolo tigilamaw dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ min kɛlen filɛ nin ye ko a kɛcogo ma ɲɛ ka d'a kan ko kɛcogo wɛrɛ tun b'a la min ni si tɛ kelen ye ko nka ko kiiritigɛbolo tigilamaw y'a k'u ta cogo la ko n'a kɛra tan n'a fɔra k'u ka yafa kɛ bɛɛ ma ko n'a fɔra k'u ka yafa kɛ maafala yɛrɛ ma ko dɔ bɛna kɛ don dɔ ko ni kunnamaja kɛ fɛɛrɛ tɛna na sɔrɔ o la o la k'u ka hakili to o la kosɛbɛ n'o tɛ ko a laban a bɛna kɛ gɛlɛya ye don dɔ don min ni o ni bi tɛ kelen ye. Kɔrɔbalikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Bagayogo ni Ala sɔnna ma sini araba ko o bɛna tasi bila ba kɛ ka ɲɛsin a ma ko kura misali la min kɛra Didi Arafat la a jirala k'a fɔ an bɛ Bagayogo kun ye mɔgɔ mandiba ye ani dɔnkilidala tun ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ o de la kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ale ye communiqué dɔ kɛ kunu o bɛ communiqué o ko k'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ tasi bila a bɛna daminɛ an bɛ Bagayogo ye sini wa ko min bɛ sen na an ɲama Alassane Dantɔgɔla balontan tɛrɛnba min bɛ yen ko a tasi bila a bɛna kɛ o yɔrɔ kofɔlen la o de la
Alassane Dramane Ouattara ka gouvernement a kɛlen bɛ ka wele se ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka taa Amadu Bagayogo ka taa tasibila ye k'o ye kunɲɔgɔn kelen bɔ wele tasibila ye kabiri ala y'a ka kalifa minɛ la o dongo ni y'a su taara ka bɔ nigɛrɛ kofɔlen in na ka na yan ko o kɛra sababu ye ni tasibilaba bɛ ka k'a ye suturalew bɛ kɛ ni ala ma ko wɛrɛ kɛ jumadon sɛgɛlakaw fɛ yen ni juma seli o banna.